tiɲɛ Amadu Konare n'o fɔra ka ban I k'a dɔn fɛn min ɲɛna a b'o ko fɔ wallahi jɔni de bɛna Sadio Camara tiɲɛ ta an ka jamana sɔrɔsikuluw la n'o tɛ ngana dɔ sara wallahi ngana dɔ sara k'a hɔlɔ sara kabako a sara ni dusu ye wallahi a sara ni cɛya ye a sara ni ɲininka abɔni silamɛya ye sige Amadu Konare ne sɛbɛnnikɛla ko a ko mun a ko I k'a dɔn dankɔrɔba in ye diɲɛ to a bisa don min maliden kelen na bɛɛ a kɛra an bɛɛ ɲɛna ko maa de sara an yuruw ka du kɔnɔ wallahi Ala ni hadamaden bɛɛ lajɛlen ni k'u tɔɔrɔla cogo min I kɛra Mali kɔnɔ I kɛra Mali kɔ kan a ko I k'a dɔn don in kɔni na kɛ don sɛbɛnnen ye sabula ngana I k'a dɔn Sadio n'a ni Sadio bɛnna Amadu Konare I k'a dɔn a ti dɔn ayi a k'i k'a dɔn jamana kunnafoni di siraw fɛn o fɛn ni kunnafoni kan ka di o de kan kuma in kɔni woyɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen na Amadu Konare I k'a dɔn an tula ka kuma in mɛn maa caman de b'an na min ko ngalon don nin tɛ se ka kɛ an tɛ fɛ ka dala an kun t'a fɛ ka dala ko tiɲɛ don fo ka taa fɔ su kolen sa ni ORTM kɔni ye kunnafoni di journal 20h la Amadu Konare bɛɛ lajɛlen ko est-ce que dugu sina ka suma ten wallahi Sadio Camara I k'a dɔn min ni min bɛ se ka fɔ I k'a dɔn ngana don sɔrɔdasiya ye nganaya de ye sɔrɔdasiya ye cɛya de ye sɔrɔdasiya kɔni ye danaya de ye a ko I k'a dɔn a jabala la min ye kati fuga ye bɛɛ n'i sacogo wa bɛɛ n'i sa don Amadu Konare cɛ o cɛ n'i nana diɲɛ na don dɔ la I k'a dɔn I b'a to yen pewu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ dama tɛ farafinna hali nazara jamana maa minnu ni ngana ko ka d'u ye bɛɛ lajɛlen kamana gɔnna Sadio ka nin zaya in wallahi a ko I k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni gasira min da kɛra ɲɛjibɔ ye min da kɔni kɛra miirijan ye a ko hali a don maa bɛ se ka jateminɛ kɛ I k'a dɔn min ye kabakolo yɛrɛ ye a don I k'a dɔn sanji mususini caman jurula fan caman na o kɛra maa bɛ se ka fɔ hali kaba yɛrɛ ɲɛjibɔ wallahi Amadu Konare nin nakɔrɔba in ka nin dununi Sadio nin sɔrɔdasi jalatigi Camara nin kamalen min n'a ka kuma man jan sige a taa yɔrɔ man jan Amadu Konare k'a dɔn ani danaya de sara ka sababu kɛ ani minnu jɛra Amadu Konare olu b'a sɛbɛkɔrɔ maana wallahi u b'a sɛbɛkɔrɔ fɔ sige ani minnu jɛra marifa kelen la ani minnu jɛra I k'a dɔn tominan kelen kunna ani minnu jɛra I k'a dɔn balimaya la wallahi nin kelen na fɔn mana kuma hali sigiɲɔgɔnya la wallahi nin kelen na fɔn mana kuma Sadio ka I b'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ to ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen na danama kun wallahi Amadu Konare k'a dɔn bamanjɛ kɛwale nin ye diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen ye maa kɔni kana nin ko in da k'i b'a da minɛn wɛrɛ ka koyi a fɔ Ala ko don n'o tɛ nin bi kɛ don min a tun bɛ se k'a sɔrɔ Sadio taamalen yɛrɛ don a tɛ Mali kɔnɔ Amadu Konare a bɛ se k'a sɔrɔ a don Sadio yɛrɛ k'a dɔn a bɛ Bamakɔ fan wɛrɛ fɛ latigɛ Ala ko a bɛ kɛ tan wallahi sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ la kamikaze dɔ ka Ala minɛ ka mugu siri a yɛrɛ la ani mobili la k'i ɲɛsin nin du in ma ale yɛrɛ ka sa jango ko dɔ ka kɛ Amadu Konare k'a dɔn Ala sɔnna wallahi a k'i k'a dɔn kumaw bɛ min ni min fɔ a sacogo la Amadu Konare caman t'a dɔn a ko n'o tɛ kuma min ni mugukan wulila ni mobili in wolila I k'a dɔn a giribasara ka wuli wallahi ani marifa de bi ani marifa bɛ wuli sabula ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Ala y'ale yɛrɛ da kɛlɛ de kama Ala y'a da mugu ci kama b'a joli la a ye marifa ta maa minnu ni maa fɔlɔ minnu kɔni kɛra la so in na mugu cilen kɔfɛ wallahi Amadu Konare k'a dɔn a ye cɛ caman ni bɔ a la hali n'o y'a sɔrɔ dibi bɛɛ o y'a sɔrɔ dibi mugu malaka bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mugu in kɔni pɛrɛn a nana ni jatigɛ ye Sadio san 47 funankɛ don wallahi a ma kɛ maakɔrɔba ye a ko nka n'i kun ye nin kamalen pasa jamanjan in ye Amadu Konare kuma o kuma n'a y'i lajɛ walima I n'a ɲɛmana bɛɛ a bɛ nunkɔrɔ magaya kɛ ten siga t'a la a ka kuma man jan sabula a tun bɛ sigi o don Amadu Konare o k'i bɔ yen a ko wulikajɔw ni hakilinaw na I b'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔdasikulu a ye baara min kɛ o kɔnɔ nin zan damadɔ in na sabula ale y'a ka kala de kɛ Rusi jamana na a nafura dama a ye min ɲɛɲini dɔ de ka fara sɔrɔdasiw ka dɔnniya kan an'u ka mina a ko a y'a ka maaya bɛɛ k'o kɛlɛ de la Amadu Konare sɔrɔdasiw nana sɔmi kuma min k'a dɔn k'a fɔ maa b'a ɲɛ min b'an yuru jogo dɔn min y'an dɔ ye a nana dɔ fara ni ɲininka sɔrɔdasiw ka cɛya kan u ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ nin waati laban in kɔnɔ an ye sebaaya sɔrɔ Amadu Konare a ye dɔ fara danaya kan an ka sɔrɔdasiw kɛra ŋana ye a y'a ɲini fana sɔrɔdasiya I k'a dɔn a ni sibiliw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sabula sɔrɔdasi ka baara se ka da mugu ci dama abada
Amadu Konare ayo bara min fana kɛ o fana dɔnna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kan caman min jɔra a fɛ Amadu Konare k'a dɔn o wasara misali ye a ko n'o tɛ Sadio yɛrɛ min ye a garde national i k'a dɔn o cɛ den don a ye kalan dafa kalan minnu kɛ n'o ye ayiwa k'a daminɛ marakala san 2013 o don min ye commandant président militaire katikaw fɛ 2016-2020 ni ka laban ka wuli ka jɔw boloda fo ka se général Jala ma Amadu Konare k'a dɔn coup d'état in bi kɛ don min kabini o don n'a kɛra sɔrɔdasiw ka ministre ye fo bi a b'o de la Amadu Konare Sadio a k'i k'a dɔn Sadio n'a kumana o kuma a b'a fɔ ko hali n'an bi sa hali n'anw ni bi to a la don hali ni n'a ye ɲɔgɔn ye fɛn wɛrɛ la a b'a f'i ye a y'a janto Mali na a kana don foyi la min tɛ Mali ka nafa ye ne ma a tun bɛ ko dɔn han a n ko m'o de fɛ bɛɛ ni ala den dɔ tun bɛ Mali bolo wallahi Général d'armée Sadio Camara Amadou El Konare a k'i k'a dɔn nin ka faso kanu ni jamana kanu maa t'o fɔ maa ye wa ɲumanɲan bolo min b'a bolo dibi la maa t'o fɔ maa ye o ka jugu n'a bɛɛ ye a bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a b'a tila a n'a jɛɲɔgɔnw ni sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. N bɛna kelen fara a kan layidu timɛ hali ni Sadio ye ɲɔgɔn ye jama la n'i ko a ma ko monsieur le ministre nin don in bɛ fɛ nin ka kɛ n'a y'a f'i ye ko tile 15 n'a y'a fɔ ko bi tile 15 n'an fɛ yen o tile 15 su bi se a b'a fɔ a ka maaw ye ko karisa kan kana wallahi n bɛ ka sɛri tiɲɛ de f'i ɲɛna n'a ye fɛn o fɛn fɔ k'a bɛ nin kɛ wa n'i ye fɛn fɔ a ye ko ka nin kɛ a b'a fɔ nin ka gɛlɛn nka nin an bɛ nin kɛ wa n'a y'o fɔ a b'o kɛ kati bɛɛ b'a sereya denmisɛnnin fara maabakɔrɔ kan diinɛ ɲɛmaa fara dugutigi kan n'a ko nin bɛ kɛ hali dugu ye n'a ko nin don in wa o don in a b'o kɛ o b'a sɔrɔ hali ni hakili t'a la Amadu Konare a ko i k'a dɔn k'a kɛ min kɔni ye wulikajɔ ye dɔ de b'i se i bɛ dɔ de fɔ a la i tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ko n'o tɛ min ye hali maa minnu b'a la ni maa b'i miiri k'a fɔ olu bɛ sɔn ka kɛ i k'a dɔn hali olu tɛ k'a kanuba ye nin bɛɛ lajɛlen kumana u y'u dama kasi a ko Musa Mara o bɛ kaso la Musa Mara y'a jira cɛngana dɔ tununna Mali ni jɛn min filɛ nin ye sɔrɔdasi yɛrɛ dafalen don sɔrɔdasi min kun don marifatigi don nka kuma maa don bɛɛ ni kelenya ka sinsin jamana kɔnɔ o maa kun don a wuli o wuli a tun bɛ kankari da a y'a cogo dɔn a ye mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na fila bɛɛ lajɛlen tɛ kɛ rebelle ye i k'a dɔn burudamɛ bɛɛ lajɛlen tɛ rebelle ye o tuma mɔgɔw ka bɔ ɲɔgɔn na k'o kana taa ɲaami sabula juguw b'a fɛ k'an kɛ kun kelen de k'an kari ɲɔgɔn na o tuma o jateminɛw ka kɛ a k'o k'i bɔ yen min ye premier ministre kɔrɔ ye docteur Choguel ko kala Mayiga a kumana Choguel ko a ka kunnafoni di siraw fɛ a ko jɔnwala cɛ min zɛlen filɛ nin ye ale n'a jɛra u jɛra ɲuman na u jɛra koya la dana maa don a tɛ nkalon tigɛ a tɛ siga a k'o k'i bɔ yen min ye jamana in ye o b'a nikun ka hali n'a kumana su dibifin na a bɛ kuma min bɔ a da a n'a bɛ hakilina min jiri la o de ye jamana kanu ye a ko i k'a dɔn dankɔrɔba dɔ sara min kɔni y'a sɔmaw ye n'o ye y'a dɔn maraka don a k'i k'a dɔn olu kɔni ayiwa simisimi da y'u ta ye a sɔmaw a balimasira bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka kuma kelen de fɔ cɛ min sara nin ye maa ye yalima Sadio taara ka tiɲɛ min don a tiɲɛ a bɛ tila cogo di ɲininkali gɛlɛn Amadu Konare k'a dɔn maa dɔ bɛ san nka a tɛ diɲɛ wuli a ko nka wuli ka jɔ ni jateminɛw na hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan min ye jamanadenw ye Sadio ka laɲini kun ye min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ dama ka bɛn jamanadenw ka bɛn sɔrɔdasiw ni civiliw ka bɛn wolomali ka kɛ sɛgɛsɛgɛli ka kɛ jateminɛ ka kɛ min ni min tɛ min ye o ka bɔ minɛn kɔnɔ sabula fɛn minnu sugu ye kelen ye olu de bɛ taama ni ɲɔgɔn ye